Foli ani tanu walmando amo de zigri plus sufle baga bela jelema che ani muso demse ani makoroba mali kono ani mali koka kerengrena na minu solo na page na no zigri plus na la sona ma ma foya aya bismillah au danse au dankana aga jemga mandika no ye turabu kene na la sona ma ni ansigle Professeur, salam alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nya sigila nga turabu kene jemukan kono. Nga donga babu kono lada kolebe foli di kanboma. Sila ajarani kosobe sangani wati bena dona turabu kene kono. Adama deni ya meko joni kuna di. Iba foko saw konuma. Chelo. Professeur be sigika folita ka nyeshi aga karamo la ka foloma. Kone be beladugu dozofu. Kombe beladugu bamana fu. Sila ma kala yoro bi chaya doni maga ni bi doni nyinina I kala yoro bi chaya I ga dalu mine fam bi chaya nga mamu ni ka kala mene kana nyunoko meche ibi ala to do kala dobulo ibi yiri do kala dobulo ibi klishi do kala dobulo nga kana nyina mamu bi dayele olu ka shigwe meche folo ne professeur tege ga do la turu la ka chemba jense ma chamba ko la turu la ko chemba ma jense sigatala aha yo do ara nyina ko chemba jense be utado wallahi la turu so tan woro beladugo bomono ne professeur do la turu ko la wati bane sigila ka mirimi konda sabula ka danga tokoro ka gariani ka gariani ne rega la turu kan ngai Allah suro folo nyala to kala yerba do morde on nyala to de kala iba jate mina muriya ma muriya ala to bakala sadi mami isuna zam chaman kala ala to ka wati ngono nu nyanyini ebi ta sura kala la turu ko kan dogo karamo kulo wala peut-être professeur mo chama ne mo ma soro ka bala to do abi dorbun do talsam do abi hindu do abi katimu do ibi tasoro ni ya la do ni na la turko kono do tasoro ka la turko ka fagen ni do na chebi sa kono do tasoro ati fenala même ma folo mi professeur yere da ka fogo de la lube la tur la ni ya ka bi kene aye bele du de fot Allahu akbar ngale ngai ngo da man ku fe sila ne de nga chogorwa de la ga borega dona ne kwa mango ngo muriya kono ngombi biana ka maliki do warla ala to be dalalu tibu ba do ko so dalalu ko na salatu do be ko biana ka maliki wa sayyidi wa maulaya wa sikati warjahi no ko choro ma ngone ya tasrifu kala tasrifu ye jumayi ala to do ni mo be fuar do la wa ke mo be mo do be million ngele na kalo gele ngone ya katimu glaka daga duniya zikuruke ibaso nga ngo mela turuko no choro ma ngo chere la mu bi fon fe na ba begal uye la mara dama sheblema ke taibi muso karaba mo ara ma farati ali shedu ba faga ibi shiga shel foi muso ara bi dal mo ra to blogo ze fere ni fo ya wallahi uye adama dama anga na shu se ba man ko ala foi ni do ara ma fare ya yere bi kwa do la ga ki durmanti do bi wele ko war ko mo don ngone bi faga tien sur la turu la ko ado ale de gare ani dengele jira Allahu akbar ay garia barato do ne masila ibaro surtout ko lew mamule scientifique scientifique am dalu ko robode ni ma ti ko wala ga tamane go sila ay garia infone dum na ne garia ni labe akone ma ko ne ya labe na wore kara shine do ko ngartu ay garia ko ni ka nena daga sadi ni daga do ka kobi na wore kara shine ko ngabla Allah e mo bo anwa ako ga jako garia te to min duri anwa kan na fulo so de dango ko duru dono ake sansa duru dono ki be wa koy Allah sila depuis ne garia do professeur makule depuis ne re garia ni do chaye mo wurdi chamana re ayi ko ni Allah ay to ko chama blamulu sila ko so ni dalu soro yoro ma ye kodo lumière do yiri la kodo kono na nyino ko kwali shini professeur de folita mi bele do na la mi fu cheno mi jibur la dozo fu mi c'est-à-dire mais
foli ta ka se jiba kungo dozo ma ko bi se ko la o kɔfɛ si la alhamdulillah an ma ka laturu kɛnɛ ko n'ala sɔnna professeur bɛɛ lajɛlen ye folikan laminɛ laturu kalamɔgɔ ni laturu kalanden bɛɛ k'a daminɛ seju la ka taa bila fo sigi musa la mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔɔnin dɔ a la professeur ko k'a y'i fo m'a dɔn bɛɛ lajɛlen fana folikan sanu ma segin professeur ma mɔgɔ ye min kalan i b'o de dɔn nkalon kɔni sen ka teli mais a tɛ laban dɛ kosɛbɛ professeur an ka bi turabu kɛnɛ kɔnɔ n ye turabuden kelen ta an b'ale wele ko sawo badara i ka nunkɔrɔ safunɛ an y'o ye a professeur o kɛra kabako ye i ye safunɛ caman dilan an y'o bɛɛ ye o kɛra kabako ye mais sawo badara safunɛ nin ne yɛrɛ tulo siɲɛ fɔlɔ k'a mɛn ko safunɛ bɛ sawo la kɛrɛnkɛrɛnnenya a n'a kami jɛma professeur laturu ye so 16 ye n'i ye laturu so 16 ta k'a lajɛ turabuden bɛɛ n'a kun turabuden bɛɛ n'a kuma turabuden bɛɛ n'a nafa n'i ye sejo la sejo ye ni ye i b'a dɔn ne delila k'o lakali n ko janfa alimami ni yusufu de don n ko n'i y'a lajɛ ni don adama ye garijɛgɛ ye maliju ye badenw ye n'o ye maaden ye alibakati ye faso ye taligi ye denɲɔ ye nzan ye dimi ye lamara ye furu ye alimangosi ye bana ye alaw tara ye sira ye masa solomana bɛna masaya la sawo badara bɛna da jigiya la nuhu bɛna juguya la gariyani bɛna da nafolo la lawusana bɛna siyɔrɔ la morde zumana bɛna kɛnɛ minɛ sigi bɛna kɔlaba minɛ professeur ni kelen kelen bɛɛ kun bɛ nin bɛɛ la Allahu akbar ayi ni ma sigi kun fɛ dɛ laturudɔnnaw ni minnu ye urufu kalan c'est-à-dire siru dɔ b'an b'a wele ko elemol urufu yɛrɛ gindo u ma ɲɔgɔn ci laturu bɛɛ bɛ combinaison saba de kɔ n'u b'a fɔ o ma ko basidaw tigiw b'a dɔn ko nin kelen kelen si ma sigi kun fɛ Allahu mun ye sejo kɛ ni a ma kɛ kun fɛ mun ye adama kɛ garijɛgɛ ye a ma sigi kun fɛ dɛ démonstration b'a la bɔcogo b'a Allahu akbar sawo mun filɛ n'i ye sawo badara dɔn sila est-ce que fɛn bɛ jigin bɔ wa foyi tɛ jigin bɔ ayi foyi tɛ jigin bɔ bamananw yɛrɛ b'a fɔ ko ɲɛ jigin tan tɛ sunɔgɔ sawo ye jigiso den ye sila jigi de bɛ ko bɛɛ dilan ne ye sawo badara gindo dɔ ye bɛlɛdugu o daga dɔ don o ye daga dɔ ye o ni nin yɛrɛ fana tɛ kelen ye a daga in sila n'i y'a baara ka di diɲɛ maa o maa ma ale daga bɛ baara de k'a nasi d'a tigi ma a sagajigi bɛ faga o y'a saraka ye n'i y'a daga dilan daga in bɛ nasi fankelen bɛ d'a tigi ma n'a ye koli kɛ n'a tilala o fura ɲaga ni daga tɔ in o bɛ don dingɛso la sila i bɛ bagan bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ dingɛso mana kɛ cogo cogo n'i taara i ti dingɛso langoloyalen bon fo ka t'i sa tant que fɛn bɛ dingɛso kɔnɔ fo ka t'i sa i jigi tɛ langoloya kadamaden ye diɲɛ don o don a ka ko bɛ yɛlɛ yɛlɛ ka maa ye toujours a ka ko bɛ fɛn waati bɛɛ mɔgɔw b'a ye a ka ko bɛ avancer sawo b'a kɛ ka mɔgɔninfin ye waati bɛɛ jigiyaw b'a ka ko la sawo badara de b'a kɛ ka ye waati bɛɛ adamaden ka ko bɛ avancer waati bɛɛ nin cɛ in kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kan'an sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la ka bali ka kɛ kotigi y'an ɲɛna sawo de b'a kɛ Allahu akbar ka buli maaw kɔ ka tila ka jigiya sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔw kan sawo de b'a kɛ Allahu akbar n'i y'a lajɛ n'i ye fɛn o fɛn jateminɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a jigi tɔnɔ de ko bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛna ka entreprise dɔ sigi sisan foyi t'a bolo mais n'a ye jigiya sɔrɔ mɔgɔw bɛna don a kɔrɔ k'a dɛmɛ ka ko bɛɛ la ka a tɛ i n'a fɔ muso furu dɔ bɛna sisan a bɛ ko muso dɔ foyi t'a bolo mais i b'a ye n'a ye jigiya sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ b'ale ka ko bɛɛ k'a ye k'a ban pewu donc fo mɔgɔw k'a dɔn jigi de ye ko la belebele o sawo n bɛ profiter an bɛ fayida kelen di mɔgɔ ma fɔlɔ k'o ye sayi pop professeur ka fayida o k'o ye sayi bisimila sawo jiri dɔ ye duwale ye filɛ nin ye n bɛna fayida dɔ di maa ma o k'a kɔrɔbɔ sawo badara yɛrɛ ye fila kelen fila de ni maa mun bɛ yen k'a fɔ k'i mago bɛ jigiya la fo ka t'i sa i ka jigiya kana ban fiyewu i bɛ sawo badara jeni i bɛna walanta i bɛ sawo badara sɛbɛn ka 666 o aradu in fana kɔrɔ b'o la kɔrɔ b'o aradu in na dɛ 666 ala tɔgɔ min bɛ an b'a fɔ o ma ko ya kɛfi kɔrɔ de ko wasa masa o bɛ bɛn 111 de ma n'i y'o multiplier par 6 o de bɛ bɛn 666 ma o ye 660 mais bɔrɔ wɛrɛ b'a la tuguni mun to yen Allahu a faamuyala mais i bɛna sawo badara sɛbɛn 666 e mɔgɔ min bɛ k'i artiste ye walima e maa min bɛ zikiridala ye walima e maa min bɛ i bɛna kɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ e de bɛ fɛ jigiyaw kana ban i ka ko la i b'a sɛbɛn 666 i bɛ dingɛso 6 b'o de ɲini mais n bɛ kankara kelen da maaw ye yan ni karamɔgɔw ko a ma k'a ye taa
bɔgɔ ta dingɛ so la mɔgɔ caman tɛ s'a kɛcogo la dɛ kɛcogo dɔ b'a la kɛcogo b'a la kɛ si la dingɛcogo e m'a ye fura caman min di mɔgɔ ma a ti ɲa parce que a kɛcogo ma dɔn ni tiɲɛ dɛ e tɛ taa dingɛ so buguri ta dɔrɔn ka taa dɔrɔn k'i t'i bolo fa bɔgɔ la dɔrɔn k'o ka tɛmɛ ni yɛrɛ mais o tɛ se ka kɛ Allahu non n'a fɔra ko taa ni fɛn in bila dankun na ko dɔ de b'a la ko dɔ de bɛ yen o tiɲɛ don fɛn dɔ de bɛ yen n'anw karamɔgɔw ka sira don kɔdini dɔ b'o la parce que sɔrɔtu namuli bɛ kuranɛ kɔnɔ dingɛ sow ka sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen anw mana bila dɔrɔn kɔdini dɔ bɛ an b'o fɔ nka moriya sera an b'o to yen nka an bɛ sirajɛlen di bɛɛ ma e bɛna ta i ka mun kama i bɛna ta i ka garijɛgɛko de kama i bɛna ta i ka mun kama i bɛna ta i ka musoko de kama walima i bɛna ta mun kama i bɛna ta i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛliko de kama walima i bɛna ta mun kama i bɛna ta e yɛrɛ ka ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ i bɛna bɔgɔ ta n'i nan'i sigi i bɛ ka ŋaniya de sigi fɔlɔ ala ma dingɛw dɛsɛ cogoya min na ala ka na i yɛrɛ dɛsɛ ten donc i bɛ ka ŋaniyaw da i bɛ ka dugawu da n'i tilala i bɛ sɔrɔ k'o bɔgɔ cɛ n'i ye bɔgɔ cɛ i b'a bɔgɔ wɔɔrɔ fara ɲɔgɔn kan maintenant do ale kan ka ɲini mais do ale ye furaburu joli den joli ni maa o maa bɛ jigiya ɲini a y'a jateminɛ muru fɛ yen ko ala tɔgɔ jumɛn bɛ yen nɔ ko n'i y'a lajɛ waati bɛɛ ni muru kamalen dɛsɛra k'u bɛ gulo tɔgɔ jumɛn na mɔgɔ b'a fɔ o de ma ko ya latifu latifu kɔrɔ de ko nɔgɔya masa parce que maa o maa bɛ jigi ɲini i bɛ ka nɔgɔya de donc latifu n'i y'a hiri wa a bɛ 129 ma i bɛ do ale furabulu 129 ɲini et puis n bɛ kangari da mɔgɔw ye fana nin yɔrɔ in na k'u k'a faamu ni karamɔgɔ ko fɛn o fɛn ye hɛrɛ ɲini fɛn ye que ce soit nafolo baara que ce soit garijɛgɛ ko ala deli que ce soit fɛn o fɛn ye hɛrɛ ye ni karamɔgɔ ko taa daga sa kana taa kɛ i ka daga kɔrɔ fɔlɔ fililen so kɔnɔ dɛ taa daga kura san taa daga kura san o mun tiɲɛ ye walayi wala i bɛ taa daga kura dɔ ɲini n'i ye daga kura sɔrɔ i bɛ na n'o ye i bɛ dɔ ale furaburu 129 i bɛ na o fɔlɔ de kɛ daga kɔnɔ ka sɔrɔ ka dingɛ so wɔɔrɔ in bɔgɔ k'a kan ka sɔrɔ ka saw badara nasi k'a la i bɛ sɔrɔ k'a tobi n'i y'a tobi k'o wɔɔrɔ k'a la tile wɔɔrɔ ni tile wɔɔrɔ dafara ɲaga mun b'a kɔnɔ ɲaga in tɛ fili dɛ ɲaga in fara ɲɔgɔn kan i ka taa dingɛ so wɛrɛ ɲini dɔrɔn mais i ye bɔgɔ wɔɔrɔ ta yɔrɔ min na a tɛ bila ye i bɛ dingɛ so wɛrɛ de ɲini sisan i bɛ taa ɲaga in fili sisan n'i y'a kɛ ni ko o ko ye ala sɔnna i b'o ko ye Allahu akbar ni ye tiɲɛ mais a sagajigi ta a n'i ye wele inbox la n b'o f'i ye n'i sɔnna ma n b'a baara kɛ ka d'i ma sagajigi non saw sagajigi bɛ yen a sagajigi daga dɔ bɛ yen n'i y'a baara i bɛ saga in bɛ da sarada wɔɔrɔ de n'i y'a sara ka ten sarada wɔɔrɔ ale daga bɛ dilan n'a daga dilanna a nasi bɛ tila fila ye nasi tila kelen o ni yiri dɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ koli k'o la nasi tila kelen kɛcogo dɔ fana b'o la n b'o f'i ye o inbox maintenant n'i ye koli kɛ n'i kilala sisan o daga ale daga tɛ daga ta ale daga i bɛ fura ɲaga de k'a daga tila tuma min na i kɛlen daga tobilen ban i bɛ fura ɲaga in de tɔ bɛ kɛ daga kɔnɔ komi fɛn wɛrɛw b'o la kolokisɛw ni warimisɛnninw ni fɛn wɛrɛw ɲaaminen b'o la o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa dingɛ so walanga ka daga in to yen tant que k'o to daga o to dingɛ so la fo ka diɲɛ wuli ala tɛ ka jigin a ban Allahu akbar saw bɛ se k'o kɛ Allahu akbar sila ne yɛrɛ de tɛ baara la i ti jɔ n ka fali golo dɔ ni saw d'i ma bisimila saw kelen mɔgɔ ka aradu kelen bi kɛmɛ wɔɔrɔ bi wɔɔrɔ ni wɔɔrɔ o ka jan ni mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ baara ɲini na c'est à dire i bɛ baara ɲini na mais nin ye sɛgɛrɛ dɔ de ye dɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnama n bɛ nin yɔrɔ fɛ n bɛ fɛ ka baara kɛ i taara o ko i ma ko e taara baarakɛyɔrɔ dɔ la sisan i bɛ fɛ ka taa baara kɛ yen nɔ i taara o ko bɔ ta ka na an ma hakili jaga bɔ kana bɔ dɛ i da i ka o baarakɛyɔrɔ bɔgɔ dɔ ci i bɛ taa faligolo ɲini sugu la mɛ dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko fali cɛman fali caman a mana kɛ fali ye dɔrɔn a mana kɛ fɛn o fɛn i ye fali cɛman sɔrɔ i ye fali musoman sɔrɔ faligolo dɔ ɲini n'i ye faligolo sɔrɔ i bɛ fɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na o bɔgɔ de ko don dɛ ni maa min y'a kɛ fɛn i bɛ taa i mago bɛ baara kɛ yɔrɔ min na i b'o yɔrɔ bɔgɔ ta mɛ ka taa sɔrɔ u ko i ma ko taa an ma i ka dossier vérifier fɔlɔ a natanda o de ko don dɛ n'i taara i n'a fɔ mɔgɔ o ko de ye layidu de ye quoi i n'a fɔ taa an bɛ n'i ka fɛn jateminɛ ou bien i taara patron nɔfɛ n bɛ fɛ ka baara k'a ka yɔrɔ la bon i ka fɛn minɛ o ko bon an y'a mɛn taa an ma hakili jagabɔ fɔlɔ yanni ka bɔ yen i da i ka baarakɛyɔrɔ bɔgɔ dɔɔni ta i b'i bi i bɛ taa sugu la i bɛ taa faligolo ɲini n'i ye faligolo sɔrɔ i bɛ sɛbɛnnikɛla dɔ ɲini ko ka saw badara sɛbɛn ka d'i ma 166 o ye n'a sɔrɔ n'a nasi n'i bɛ se sɛbɛnni na mais n'i tɛ se o la o to yen a sɛbɛn 66 dɔrɔn n'i y'a sɛbɛn 66 i b'a nasi bɔ n'i y'a nasi bɔ i bɛ baarakɛyɔrɔ bɔgɔ in k'a la ka sɔrɔ ka faligolo mun b'i bolo i b'o si k'o mugu dɔɔni k'a la u b'a fɔ ko taa ɲani nin don i cɛ ala kama to k'a mun ni daminɛ n'i seginna ka taga u b'a fɔ n ka cɛ i ka place bɛ yan i bɛ baara i ni wulibali Allahu akbar mɔrɔdenw ye nin ye nin kɛ dɔrɔn wari minɛ a faamuyara donc sisan nin baara mun filɛ nin ye nin ye saw safinɛ de safinɛ mais ni safinɛ in safinɛ ni kami de bɛ baara Allahu akbar sisan nin ye tiɲɛ ngo professeur ye nin fara ka tiɲɛ dɔw kan
safinɛ in ka base ye min ye jigiya safinɛ in ka base ye min ye mɔgɔ mun bɛ yen n'a ti baara la ka baara sɔrɔ walima mɔgɔ min n'a bɛ ko dɔ la ka ko ka suma walima mɔgɔ mun bɛ yen ne yɛrɛ bolo bɛ fama girinma minɛ ma o bɛ sila o bɛ yen dɛ aw yɛrɛ a safinɛ dɔ bɛ yen an bɛna k'a ka dɔ di ma sisan i yɛrɛ b'a ye sila ale safinɛ in ni maa mun ka ci i nɔrɔla saw safinɛ la waati bɛɛ ala bɛ maakɔrɔw de bila ka na i ka ko kɔnɔ n'i ye commerce ba n'a sɔrɔ e ye baarakɛla dɔ i bɛ taa sɔrɔ waati bɛɛ ala bɛ sababu kuraw de bɔ ye waati bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ ale base ye relation de ye quoi c'est pour que i k'a faamu mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ wari t'a bolo sanu t'a bolo mais ni touchera la i bɛ taa sɔrɔ relation ba de b'a kɔfɛ wallahi o de don sabu baara bɛ ten de sabu bɛ relation de la na i bɛ taa sɔrɔ waati bɛɛ a tigi ni a bɛ mouvement dɔ de kɔnɔ waati bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ jigiyabaw de b'a la sabu bɛ ten et puis n'a a ɲɛn'i bolo ne ni safinɛ ɲɛn'i bolo c'est la hali ni mɔgɔ dɔ y'a fɔ kulonkɛ la dɔrɔn e bɛna moto san k'a d'i ma o ko bɛ k'ale yɛrɛ la fa ye f'a ka sa Allahu Akbar ayi se ka foyi t'a la ni maa o maa ye layidu o layidu ta ye hali ni k'a fɔ a da la dɔrɔn ala kama et puis a yɛrɛ base fɔlɔ ne yɛrɛ kalanna nin na fɛn fɔlɔ min na n'i ye nin daminɛ n'i ye nin koli daminɛ pour que i ka da la ko safinɛ ka ɲi layidu kɔrɔw de bɛ na fɔlɔ n'i y'ale safinɛ daminɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ de la ka layidu dɔ ta ko min ko in kɛ a mɛnna e yɛrɛ ɲinɛna kɔ e yɛrɛ t'a jate yɛrɛ n'i bɛ don safinɛ kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye dɔw bali k'i wele karisa ne kun ko min d'i ma dɛ fɔ n'a minɛ n'i m'o y'a la dɔrɔn tiɲɛ tɛ Allahu sila professeur yɛrɛ ba wallahi ne yɛrɛ bɛ ni saga baara waati o waati bɛɛ dugu hali kɔsa na ne professeur a ba Allahu kɔsa ni n'a yɛrɛ ne yɛrɛ ye ni saga baara bɛɛ dugu Allahu donc o kama n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye jigiya ye ko la belebeleba ye donc ni saw safinɛ bon comme n ko n tɛ nombre fɔ mais ne kɔni ye mun dilan na a tɛ tɛmɛ 30 kan dɛ o bɛ fɛ ka se ka professeur o dɔgɔyara dɔɔni dɛ parce que n ɲɛ bɛ sigidala dɔ la o bɛ k'a bolo k'ale ka safinɛ professeur o dɔgɔyara dɔɔni professeur ye den 30 de labɛn a faamuyara ni Ala sɔnna inshallah ndalen no la yano den 30 ka ban professeur bɛna caman wɛrɛ dilan parce que diɲɛ bɛɛ mago b'a la e ka kelen mana bɔ a la a tɛ 20 kɔnɔ dɛ o bɛ baara yɔrɔ o t'a sɔrɔ professeur ye labɛn kuraw labɛn pour que diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ parce que e bɛ yen nɔ pour que mɔgɔw ka lafiya ni Ala sɔnna dɔnnibaga kan ka hadamadenw la lafiya de k'u ka degun b'u kan mais dɔnnibaga kɛra tɔɔrɔ ye hadamadenw kan dɔrɔn nafa foyi t'i ka dɔnni na professeur nana de ka mɔgɔw lafiya mɔgɔ bɛ lafiya yɔrɔ min na e b'o de ɲini yanni nin ka ban professeur b'i jija i bɛ caman labɛn parce que diɲɛ bɛɛ mɔgɔ bɛna se nin ma ni e professeur ye fɛn min dilan ka kuma o kan ne bɛ da o la ne b'a dɔn o ye tiɲɛ wa ni ne dara min na mɔgɔ mɔgɔ dalen don ne na diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ da o la mɔgɔ caman bɛ ne su dalen don ne na ne ka kumakanw kama u bɛ ko caman kɛ voilà bon ne ye kɛlen ka mɔgɔ min confirmer professeur Maga Sise n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ n b'a fɔ à la haute voix voilà n dalen don min na n kɛlen bɛ ka confirmer professeur Maga Sise ayiwa n'i bɔra la ka taa dɔwɛrɛ la o tɛ sila ka layidu ye bilen o tɛ sila kumakan ye o tɛ sila ka danaya yɔrɔ ye voilà n'Ala sɔnna ma professeur ni mɔgɔ bɛ k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ safinɛ na nɛgɛjuru siraw filɛ jaw ɲɛfɛ kɔkɔ aw bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka ta kan k'i lasɔrɔ cogo min na professeur yɛrɛ de b'i ka téléphone ta i n'a yɛrɛ de bɛ kuma a kan k'a ci ma cogo min na a b'o fɔ ɲɔgɔn ye n bɛ dan se an ka bi jamukan na professeur i bɛ don o kan an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima uklika wal khatim lima sabaka an-nasir li haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar lazim sili subhana rabbuka rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin